Maliden cɛ ni muso denmisɛn ni makɔrɔ aw ye maa caman ye minnu ni olu bɛ tugu anw kɔ an ka waati kofɔli na min b'a to kunnafoni bɛɛ lajɛlen u na se k'o sɔrɔ cogoya min na o tɛ kɛ maa si den kelen nɛgɛla o hukumu de kɔnɔna la min y'an ka bi kunnafoni ye an bɛ olu sigi n'an bɛ tɛnɛn na ka bɛn ni juin kalo tile 15 ye sanba 2026 an ka bi bakurubɔ kɔnɔna la o bɛ tali kɛ lakana u na se ka sabati cogoya min na Mali fintigilakaw olu ye cɛsiri baara kɛ cɛsiri baara min ni o bɛ tali kɛ jɛkulu min bɛ nɔ ni o ye marifatigi banbanciw ye olu ka ɲɛmaa min bɛ ni a ka baara yɛrɛ kɔni dɔ bɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔ fo ka taa bila Burukina jamana la Mali fintigilakaw olu ye dankari kɛ o maa kofɔlen kɔni na an bɛ taa min ye siraba ale ni lakana sabati yɛrɛ kɔni fɛnɛ la waati min yɛrɛ kɔni kun fɔra ni o de ye ka se ka pilaki kɛ an ka bolimafɛn sen filaw ani sen sabaw la o baara olu de kɔni bɛna daminɛ bi Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wa a baara in a bɛ ɲɛsin jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ cɛ ni muso ka bɛɛ fo ko kura tuguni ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i b'a fɔ an ye a fɔ cogoya min na an ka bi kunnafoni an bɛ a dayɛlɛ ni Mali fintigilakaw ye olu ye baara sɛbɛn min yɛrɛ kɔni kɛ kɛlɛdagaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la nin waati laban na i bɛna k'a fɔ marifatigi banbanci minnu ni olu de kɔni kɛlen bɛ ka gɛlɛya ni tɔɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen sigi jamana denw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan wa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ jɛkulu min na n'a bɛ wele ko JINIM olu ka ɲɛmaa min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni a tɔgɔ de kɔni ye Umaru Kirima Faruk Useni Mawudo ale kɔni ye maa ye maa min ni ale yɛrɛ kɔni dankari kɛra ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ la wa jamana yɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'a a bɛ wele ko muɲa ale bɛ yɔrɔ min fɛ wa o de ye jɛnɛ ye wa ni jɛnɛ cɛ yɛrɛ o bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 45 ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a bingali o kɔni a binni a kɛtɔ b'a la o sababu kɔni bɔra jumɛn na Mali fintigilakaw olu ka drone min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ o ye jateminɛli kɛ ka sumali kɛ o sumali min ni o yɛrɛ kɔni kɛra o kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye maa kofɔlen wa ka se ka ale yɛrɛ kɔni ka a nin bɔ a yɛrɛ kɔni fɛnɛ la an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ maa kofɔlen min n'an b'a ka kuma yɛrɛ kɔni fɛnɛ la n'o ye marifatigi banbanciw olu ka nin ɲɛmɔgɔ kofɔlen ye wa i b'a ye k'a fɔ ale bɛ bɔ an ka dugu kɛrɛnkɛrɛnnen min na o de ye Tebi ye Tebi ale fɛnɛ bɛ min ye Douentza ale mara fɛ waati tɛmɛnlenw na kun bɛ jɛkulu min na o de ye mujɔ wɛrɛ kɔni fɛnɛ ye a y'i to o mujɔ kelen la ka na kɛ ɲɛmaa ye ayiwa an ka jamana yɔrɔ min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko serma o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka b'o la min bɛ tali kɛ marifatigi banbanci ninnu olu yɛrɛ kɔni ka coordinateur ye ni o de ye ka kɛlɛw ka se ka olu yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan min n'o bɛ tali kɛ an ka dugu caman o ɲɛmaaya o na se ka kalifa la cogoya min na ni o dɔ ye Sikaso ka taa bila Kucala de kɔni fɛnɛ kɔnɔna la fo ka taa se min ye an sigiɲɔgɔn jamana min bɛ yen n'o ye AES jamana ye Burkina Faso fo ka taa don o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko maa kofɔlen min yɛrɛ kɔni filɛ ale yɛrɛ kɔni ni binni min kɛra nin waati laban in kɔni fɛnɛ la ni ale ye JINIM ayiwa maaba dɔ kɔni fɛnɛ ye i b'a ye a bɛna se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min ye ka gɛlɛyaba ale ni kɔlɔlɔba k'o lase marifatigi banbanci ninnu olu ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ ma o siratigɛ kelen na Mali fintigilakaw olu ka ɲɛmaaso a b'a yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na jamana fintigilakaw ni baara wɛrɛ b'u la o de ye min ye ka dankari kɛ marifatigi banbanci ninnu kɔni fɛnɛ la wa ko o baara o kɔni o bɛ to sen na waati bɛɛ lajɛlen na wa jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Halisa an ka bakurubaw kɔnɔna la i b'a fɔ an ye a fɔ cogoya min na waati kofɔlen o kɔni o nan'i jɔ ka ban o de bɛ tali kɛ an ka bolimafɛn sen fila fo ka taa bila sen saba olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la i b'a fɔ minisiri de transport ni ale yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen bɛ an ka taa ni ka segin sirabaw olu kow bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔli ma a kɔni ye wele min kɔni fɛnɛ da wele min ni a bɛ tali kɛ ka se ka pilaki ko o don an ka moto sen fila ni moto sen saba la ko o baara o kɔni o bɛ daminɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka bɛn ni ayiwa bi tɛnɛndonya yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye juin kalo tile 15 san 2026 i b'a ye k'a fɔ a baara in a bɛ tali kɛ jumɛn de la o de kama maa o maa ni e de kɔni kan k'i ɲɛ don nin baara in kɔni fɛnɛ la n'o ye moto senfilatigi ale ni moto sensabatigiw kɔni fɛnɛ ye ayiwa min bɛ tali kɛ ayiwa fɛn dɔw ɲinini min fɛ n'a bɛ fɔ minnu ma ko pièce à fourneau olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la carte biométrique passeport walima permis n'o bɛ sɔrɔ i bolo olu bɛɛ lajɛlen na se k'a kɛ ka fara o kan a bɛ fɔ min ma ko certificat de résidence fo ka taa bila i ka vignette ayiwa walima a facture yɛrɛ kɔni fɛnɛ la min ni a taara ɲinɛ san kɔnɔna la n'o ye san 2026 wa o yɛrɛ kɔni kɔnɔna o ka bɔ yen a bɛ fɔ min fɛnɛ ma ko déclaration de mise en circulation wa o fɛnɛ o bɛ ɲini wa wari min bɛ da o bɛɛ lajɛlen kan o de bɛ bɛn 2000 ani 400 yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma wa o bɛ bɛn moto kelen de kɔni fɛnɛ ta ma wa an bɛ ladɔnnali yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ko min ye a wari sarali ye ayiwa a tɛ sara tɛgɛni jɛ la a bɛ fɔ min ma ko plateforme numérique min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni a bɛ wele trésor paye ko a bɛɛ lajɛlen bɛ sara o de fɛ
Halisa an bɛ to jamana kunnafoni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ labɛn belebele min ni a kan ka sigi an ka jamana kɔnɔna la ka bɛn juwe kalo tile 16 ka taa bila tile 18 ni o bɛ tali kɛ ayiwa Mali diaspora ni o ye an ka tunkaranke min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ wa olu yɛrɛ kɔni bɛna sigi belebele min yɛrɛ kɔni kɛ n'a bɛ wele ko édition n'a bɛ wele ko forum international de la diaspora nin ye a tako filanan ye o min ni o bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔna la wa an bɛ ladonali kɛ k'a fɔ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ malidenw ani minnu sigilen yɛrɛ kɔni bɛ farafinna fo ka taa bila jamana yɛrɛ kɔni kɔ kan min ye farafinna kɔkannaw ye wa minnu bɛ olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔli ma Musa Ataye wa i b'a ye k'a fɔ ale kɔni bɛ tali kɛ cakɛda min bɛ yen nɔ wa ni o de kɔni bɛ tali kɛ Toguna moteur la wa i b'a ye ale kɔni ye min bɛ tali kɛ a ɲɛmaa dɔ ka se ka o yɛrɛ kɔni kunbɛn ni o de ye Malamin Nantume ni ale yɛrɛ kɔni ye directeur général yɛrɛ kɔni fana ye Toguna moteur la i b'a ye k'a fɔ nin ɲɔgɔn ye kɔni a bɛ tali kɛ jumɛn de kɔni fana la wa kɛnɛ min n'a a bɛna sigi a bɛna se ka kɛ nafa ani sɔrɔ jumɛn de anw ka jago ani sɔrɔ busɔnbaw olu yɛrɛ kɔni fana ma cogoya min na wa a bɛna se ka nafa jumɛn yɛrɛ kɔni fana lase anw ka cakɛdaw olu yɛrɛ kɔni fana ma minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ kɛnyɛrɛye baaraw olu yɛrɛ kɔni fana la jamana kɔnɔna la wa o siratigɛ kelen kɔni na min bɛ tali kɛ an ka jamana cɛmancɛ la fanga yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na ale kɔni ka laɲini de ye fɛn jumɛn jɛkulu min ni a bɛna sigi walima kɛnɛ kelen min ni a bɛna sigi wa i b'a ye k'a fɔ a ka se ka kɛ wale yɛrɛ kɔni fana kan wale min n'a bɛna nafa lase jamana ma wa jamana sɔrɔ yɛrɛ kɔni fana a na se ka nafaba lase o yɛrɛ kɔni fana ma min ye jamana ka ɲɛta ye a jigiya bɛ yen nɔ k'a fɔ ko a bɛna olu de kɔni fana sabati ka kunnafoni kuncɛ an bɛ taa min ye an ka jamana cakɛdaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ayiwa min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaaso o yɛrɛ kɔni fɛnɛ la wa u ka cakɛda min bɛ yen n'a bɛ fɔ ko secrétaire général la o secrétaire général la cakɛla min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni min dalen bɛ ayiwa secrétaire général yɛrɛ kan ni a bɛ wele ko a ka adjoint ni o de ye Mamadu Kono Konate ale kɔni bilala min bɛ tali kɛ kalanbolo dɔ kɔni kɛra ayiwa kalanbolo min ni a kun sinsinnen bɛ fɛn min kan o de ye gestion axée sur les résultats wa min ye baara minnu an ka cakɛdaw la ni olu yɛrɛ kɔni na se ka kɛ wa baara ninnu ale ka kɛ fɛn ka fɛn min n'a bɛ kɛ tɔnɔ ye ka ɲɛsin jamanaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma minnu ni olu jaabiw yɛrɛ kɔni bɛ ye ka sɔrɔ ayiwa min ye kuma caman walima ko wɛrɛ kɔni ma don a yɛrɛ kɔni kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ o kalanbolo min tun bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ kɔni bilala o kɔni ɲɛfɛ an bɛ ladonali kɛ kalanbolo in a bɛɛ lajɛlen a bilala sen kan an ka cakɛda min fɛ n'a bɛ wele ko direction administrative et financier wa i b'a ye k'a fɔ ni kalanbolo min yɛrɛ kɔni kɛra a ɲɛsinna maa 30 ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma minnu ni olu bɛɛ lajɛlen jamana ka cakɛda ayiwa a baarakɛlaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye a ka ja an ka cakɛda min bɛ yen n'o ye direction administrative et financière ye ayiwa ale kɔni cakɛdaw ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma a bɛ bila hakilina min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de ye ka se ka ɲɛda kura k'o di anw ka cakɛdaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma cogoya min na min ni a laɲinina jamana ɲɛma ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ son général d'armée Assimi Goïta yaasa min b'a to ayiwa jamanadenw olu ye laɲini min yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ o na se ka sabati cogoya min na ani laɲini minnu bɛ jamanadenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la o baara ninnu bɛɛ lajɛlen na se ka kɛ cogoya min na jamanadenw olu de kɔni fɛnɛ na nisɔndiya yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ ni maaw ye maa minnu ni u kɔni sɔnna ka se ka olu bila walima k'u tɛgɛ don faso baara yɛrɛ kɔni fɛnɛ la donc min b'a to jaabi kɛrɛnkɛrɛnnenw ale ni jaabi jɔlenw ale ni jaabi jɛlenw olu kɔni bɛ sɔrɔ cogoya min na ni kalanbolo in a bilala o hukumu kɔnɔna la. I b'a fɔ n ye a fɔ cogoya min na nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na halisa aw ye maa caman ye minnu ni olu de kɔni bɛ tugu an ko an ka nin baara ninnu na an bɛ a ɲini aw fɛ ja kelen o kelen n'an b'u bila a k'u aimer k'u partager ani ka u commenter o bɛ dɔ fara an ka baara ninnu fanga kan an bɛ aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn dɔgɔkun daminɛ ko ɲuman yarabi an bɛ dugawu k'o la ala ka foroko ɲuman k'o di an bɛɛ lajɛlen ma.